Ah. Abel, ça va? Ça va. Il est assis là, mon ami. Faut être aimé s'il a un mur de rond. Qu'est-ce qu'il y a amené? Eh, avec tout. Il doit se faire quoi? Non, il m'a coupé, oui. Voilà. Il va blâmer non, Non, c'est bon. Comme il était à moi, on a posé drone là. Ah, Voilà, Metra, Nina. Voilà. Sona ça va? Ah, bah, c'est pas été. Alhamdulillah. Non, il y a fini, on finit. Il finit. On a fini la télé là. Ah, ouais. Notre la télé là, mais ne veut pas qu'il y ait Yorubani. Durant les jours où on est ma chérie, Yorubani, on tient à me faire affaire à Mandine. Oh, mon est Yorubani. Antle. Mba. Choraba. Mungera. Ni wa miri kare de nyini. Yante bege miri kare wa. Mu yambe de miri kare. Ko yane bana wara miri kare ya. Hey, yande bana wara miri kare be mungera yi. Yorubani me tewnye do musula di. Eh, papa. Mana me ka do ere. Ça n'a pas tew giringa ki kande quoi. Écoutez. Ne ko tin jogore to kalama. Amma wuli kuma dro meta ni fini kala Yorubani de abeta te fe ka yila yere di. Tiens. Nyame nen bora. Nen bora ne min ka di ba kala ka ko. Yego tene. Awo. Abekati. Awo nyame. Awo ko jolli do. Ko ke me shiri ngoro. Ke me shigi. Ka fara ko ni babe bana wara miri kare ko ne ya. Oh, amabuki babe bana wara miri kare kono. Oh, do yambe de miri kare. Afo miri kare ne babe mi. Abi bayri la. Choraba ya fama ala kama masin bela ya fama eredi. Choraba wo yere olori. Ole ga op magan ma fa mo yena o dem ton de be magan ko fa mo yi. Oh. Niye inte ka kuma ganima fina audi ne ke bolinu. Ate mo yena mali. Ni bole do barakela fere se ne teni nyininga nyani mo ko ni ganta to nane kan ni nyininga baba barakela ko ka gera to ene ba age to de ça va so mo e bi do barala Ne ba ne to do barala de debi kunu ne be gam banyini wallahi afara ne ka be bana wara meri kare wona ne a be do nyona lai ne mi nyininga doro bi do ka debi kunu ne be mununu ne eto do barala ne tega do barala ne ba fara ko ne ba de be bana wara meri kare kono e ba to do mani D'accord, ministre. Mais chez Oreta niveau kala kanoka Yorubani be. Awo nyame. Ayo. Ara nam ga so fana. Ah, boy reta la jodron. Min kan ga telefone do ba Ko pomna tar do ni woto. Ah, mais on la sent mais je fais son de dimanche na fin la war di mola de. Chini no dimanche. Awo nyame ha ko sini ga fina. Voilà. Comme il s'est rendu dans sa ligne de Awo nyame. Comme le tableau. So ko be ka jere. Na ga suku. Ka ga so Na ga suku. Awo nyame. O me bo ka to fe sa. D'accord, nya fa. Problème ta la. Itna bo sa wan. Bon, on te menga ngata ci dola. Ay ben ko ne ngata kana folo ge. Ah, ya d'accord, nya fa. Ni ma mende. Ay nteme. Way du fena ngana me. Ay nteme me na sisa. Ah, ya d'accord. Awo. Kasege ni nyuma. Amin. Yegi ta itelare. Awo nyame. Aywa. dogomani est-ce que nafi tere muso ine te awo ne be dogomani yelendo mais nafi tere muso de do ne ba ite nyame gam bayirana nyama ira de gam bayira debi kunu ne be yala la ne man bayi nyena ite na ne kita barala ngata on fi ne tega do barala ne be gam banyini ite do barala oh ni ko te ko le ka ti bla ba fi ne be se ga nyini ga dima problème fo ito awo ne ba do ni ko bole no sa wallahi
Angata, ne petit bamso irila. More segena. Ne tangera nyanda we. Muso be Yoruba ni kala ka dula be cɛw de girin kan quoi. Wati bɛɛ b'a kuma fɔla ye n b'a kuma fɔla ye karisa ka fini don ta ɲi a woloma ni bɛ so kɔnɔ o tɛ problème mais ka Yoruba dun ka bɔ ka taa sugu la walima ka bɔ ka taa yala la fan wɛrɛ fɛ yɔrɔ kɔnɔ o fana cɛ man ɲi sa. An tile ne fa ne ka fini ma bali sa biye fini d'e ma k'a vasi sara k'a d'i ma halisa o fini ma ban aw ta yiri ka kalabanciya yɛrɛ de negi bɔlen don bi kana tɛmɛ ka sɔrɔ n ka fini ma ban ne bi tɛmɛna n ka fini ma ban hakili tɛ min na o bɛ bɔ a la i tulo bɛ na n tɛ dɔwɛrɛ f'i ye o ye n dan de tile yɛrɛ ka farin ne Sali Nti ne ba ye nana don jumɛn mani sɛgɛnna koyi wallahi ne bɛ bana yɔrɔ minnu Allah depuis kun ne nana Allah i taara kɛra sɛgɛn Sali mun de b'i la i k'i lajɛ kɔngɔ Allah an ka taa so n ka dumuni d'i ma somɔgɔw dun I denmuso de don wa? wallahi n denmuso de don Ne n'a bɛnna ne fɛ n ka don baara de la k'ale ma ka ba ɲina a ye tɔgɔ fɔ mais i n'a bɔlen ba don yarɔ dɛ wallahi nin ne denmuso fɔlɔ la a furulen don village la nin y'a natɔ de Business Gawani ne atentata tellement de fort la sisa me ka fanta inspiration be ka million de lame fanunga kanu ode beninka mama ka love sebe ne mentenka ale de ye mega ni ale de ye mega ni ngana malo ne n'a bɛnna kari kɔnɔ ne ko n b'a ta baara la k'ale tɛna don baara la e de y'a ye yan awɔ ne ba i ni cɛ ni baraji don baara la ne ko k'a ba tɔgɔ a ye tɔgɔ fɔ ko ne bɛ to k'e ye n est-ce que Nafi terimuso in tɛ awɔ kɛ o yɛrɛ de don ala i ni cɛ ni baraji ala k'an to an ɲɔgɔn bɛɛ de ye ye kelen ne ba wallahi denwolomuso bɛɛ kelen ni ne denmuso nin y'a bɔta ye village la ka na a furulen don e ɲɛ t'a kɛcogo la ko depuis kun ale b'a sen kan ko kɔngɔ ni minɔgɔ b'a la ne ba i ni cɛ ni baraji ko ala k'an to ɲɔgɔn ye ala Sali a kɛra cogo di cɛ dun buramuso dun i ni mɔgɔninw dun ala Sali i cɛ ye ne wele ko tɛ ɲɛ jɔli la tan an ka taa so nin bɛɛ ye de nɔ ye tan buwa kamisɛ an tile amba akira di ama a kɛra de wa buwa kamisɛ kabako da e dun fɔli kɔ sante la yen fɛ ne m'i sɔrɔ yo sance kelen de bɛ ne bolo komi e ye ne yira ne la wa sance kelen tɛ n bolo n y'a mɛn fiɲɛ samaya dɔɔnin dɔrɔn a kɛra cogo jumɛn na a kɛra togo dɔ ya buwa kamisɛ ne fɔli kɔ yen fɛ ne m'i sɔrɔ yo i ka sante don na ye o sera ka wuli ka ɲini yan buwa kamisɛ n ko ci dɔ de bɛ ne n'i cɛ hali ci kɛra ni ɲɔgɔn cɛ o sokɔnɔ ci de o tɛ kɛnɛma ci o a m'a ja cogo cogo i kan ka ne kɔnɔ n ka so kɔnɔ ne t'i ka so yɔrɔ dɔn e ye sante de yira ne la k'e b'o yɔrɔ de la e passe di ne ma ko ne ka taa n ka minɛnw ta ka na ne nana ni n ka minɛnw ye depuis kun su la ne bɛ k'i ɲini ne tɛ k'i ye sisan yɛrɛ de i ka gardien nana o y'a fɔ ne ye k'i siginin bɛ yan an ka paw bɛɛ kunna kamisɛ ne m'a fɔ n ko ne tubila e ma ne kɛ ne ka burumusi don daminɛ wa i t'i sigi k'i jɔlen bɔ an kunna komi orombo e sigiyɔrɔ dɔ de di ne ma o tuma e tɛ se k'i sigi duguma ne ye dugumamɔgɔ de ye ne jo bɛ ne la o e bolo k'e ka wusa ni ne de ye i t'i sigi buwa kamisɛ kɛrɛfɛ yan buwa kamisɛ an nana a ɲɛnabɔ kɛ ne ka sakow siginin bɛ i ka sante la yen fɛ o buwa kamisɛ soko kɛra cogo di ne tun y'aw mɔgɔ joli dogo so kɔnɔ an mɔgɔ saba aw mɔgɔ saba tɛ sabanan bɛ min fo n'i ye maramu ɲininka ale ni maramu ne ma bɔ ɲɔgɔn fɛ ne tɛ don kalama u ka ko la dɛ très bien ni an m'o ye ne ka so tɛ di muso fila ma jamais au grand jamais ne y'a fɔ n ka mɔgɔ saba bara tutu maramu mais buwa kamisɛ olu mɔgɔ fila de bɔra ɲɔgɔn fɛ o hali n'u bɔra ɲɔgɔn fɛ dun munna an ma kɛ mɔgɔ saba ye fo n'i ye maramu ɲininka o la sa kɛ maramu a bɛ min buwa kamisɛ don min na an bɔra e fɛ yen para tutu taara so a bɔra n'a ka tunga ma diya de k'ale bɛ ka taa tunga na so wa u bɛ ɲɔgɔn yɔrɔ dɔn bara su ka dugu tɛ yan ye dɛ u ka dugu tɛ yan ye dɛ a ma taa minɛ ta so kɔnɔ yan ne ko ma k'an ka taa so a taara ka so yɔrɔ yira ne na ne ma da o kan a don so kɔnɔ a n'a ka bɔ ne ka sɛki ye ayi ne ma da o kan ko nin ye janfa ye minnu bɛ min fɔ buwa kamisɛ a ka numéro t'e kun wa kuma caman k'u ni janfa de don a wele ou bien n'i tɛna so don olu ma ne ka soko ɲɛnabɔ para tutu taara tunga de la buwa kamisɛ a b'a ɲɛdɔn ni ɲɔgɔn cɛ o an ka taa n tɔ ɲɛnabɔ so ne ba e yɛrɛ ka so bɛ min yan nɔ ne filɛ nin ye fo Banakɔrɔ pharmacie da dɛ awɔ o kɔfɛla n'i y'o kari minɛ ka jigin dɔrɔn i bɛ ne i denmuso y'a ko diyara ne ye dɛ n bɛ fɛ ka kɛ n terimuso ye
Aha. Awɔ. Ɲaamɛ basi foyi t'a la. Awɔ. N'Ala sɔnna ma. Komi i ye so yɔrɔ dɔn. Awɔ. N bɛ se yen nɔ. Awɔ, n'Ala sɔnna i b'an sɔrɔ so. Awɔ. I y'a mɛn. N y'a mɛn. Problème foyi t'a la. An k'an bɛn o la. Ne tɔgɔ Batɔma. Batɔma. Awɔ. Ala i ni ce i ni baraji. Nse. Ala k'an to ɲɔgɔn. An bɛɛ de ye kelen ye. Wala an bɛɛ kelen. N y'a mɛn. Nin diyara n ye bi koyi. An k'an bɛn o la. Awɔ. I ni ce an sali. I taara kɛra tɛ fo k'i fasa tantɔ. Ne ye mun de f'u ɲɛna fɔlɔ u mɔgɔ fila nana n ye mun de f'u ye I ko k'i bɛna so di ne ma. n di e ma ye n ko n tɛ so di Awɔ i ko tɛ mɛnɛ. n m'a fɔ ten wa Awɔ i y'a fɔ ten. ni aw fila nana sisan ale cɛnin ninnu Mais Mariam tɛ k'a fɔ k'a taara tunga na a bɔ a a min gamisɛn. dɔn dɛ cɛnin ye ne terikɛ den de ye koyi A wele kɛ ni numéro b'i kun a wele. Mariam ɲininka a ka numéro kan ka k'o kun. A ka numéro tɛ ne bolo téléphone t'a bolo a y'a ka téléphone feere k'a k'a passe ka taa a bɛɛ kɛra ne yɛrɛ ɲɛna. Bɔ gamisɛn ne O kɔni tuma tɛ ka ni o si ma ye, kɛnɛ ma so bi tɛ d'a dɛ. ma. Ne tɛ ka si kɛnɛ ma bi Ni fewu. so tɛ d'a ma Ou bien ne bɛ a fɔ piki ni pelu hali n'i bɛ si sɛ kulukulu kɔnɔ an bɛ taa ɲɔgɔn fɛ. I ni jeli Ne ni e. a ka ɲi E ko hɛrɛ kuma duman fɔ ne ɲɛna don o. a ka ɲi a ma so si ma Hɛ, an ka taa i ka soko ɲɛnabɔ. ni cɛnin ma ye ne bɛ min fɔ a taa cɛnin ɲini ka na O ye Mariam ni Paratutu kungo de ye o bɔ a gamisɛn. Ne kelen de tun bɛ o. E pase di ne ma ko ne ka taa n ka minɛnw ta ka na ne taara minɛnw ta ka na minɛn sigilen filɛ cɛncɛn sanfɛ an ka taa sa i ka so di an ka n ka minɛnw na don ka bɔ kɛnɛ ma da tɛ ninnu t'a la. Ne ka kuma laban n bɛ n'o de f'i ɲɛna n'a y'i ja i ka so di n'a y'i ja i kana so di ne Mariam ne bɛ Ala ye k'a sɔrɔ ne ma n ja i y'a mɛn a sotigiya ma fɔlɔ i la A banna. désormais ne t'i deli bilen ko soko i ka so ta i k'a ɲu i kun i k'i yaala n'a ye i satɔ o b'a k'i kun i ka t'i da n'a ye kaburu kɔnɔ. I bila ne ta di yan sa komi ale tagala o. ni yan Hɔn. ne bɛ nin dɔn ka tɛmɛ aw bɛɛ kan ni aw tɛ nin dɔn de n'i b'a dɔn ne bɛ nin dɔn i bɛ ka kuma o kuma fɔ i t'a fɔ Bɔ gamisɛn an bɛ soko kuma de la sa wuli b'a n'i ka taa ne place yira ne la. E ko k'i bɛna so di ko ka dilan san ka bila kɔnɔ dilan ja i ka so ja. Han? Sali ne bɛ n ka maɲumako la yan. N'a fɔra ne tɛ ka hɛrɛ ɲɛna cɛlasigi la. E fana bɛ maɲumako la. Sali an bɛ nin ko kɛ cogo di? Han? Kɔngɔ bɛ ne la an ka taa so. Ne kɔngɔ b'i la an ka taa so. An ka taa an ka dumuni ko ɲɛɲini. Cɛkɔrɔba in kɔni. Batɔma Mariam, ça va n terinin? ça va Mun b'i la? ni yɛrɛ ko ye ne tatɔ ye nɔfɛ I faraŋɔ de ya ou bien n'i tatɔ ye? nin kun ye n tatɔ de ye Batɔma e ne kun bɛnna bɛnkan dɔ kan Awɔ. mais a bɔlen b'a fɛ k'i tɛ ka bɔ a sira ma e ko ne ma ko ni buwa gamisɛn ka kow daminɛra k'i bɛ so ɲini k'a ti ne ma hali ne tɛ so sara mais n'a fɔra o yɛrɛ ko daminɛ ni sisan cɛ o taara bɛn ne yɛrɛ ka soko gɛlɛya ye ne bɛ mun de faamuya o ko la sisan buwa an taara buwa gamisɛn fɛ ne ni Nafi ani Paratutu k'a ka so d'a ma a ko k'ale bɛ so d'a ma an bɔra a fɛ yen don min Paratutu taara a ka minɛnw ta ka taa voyage la bi ne ni Nafi nana n ko a ka so d'a ma a ko ma ko n'a sɔrɔ an mɔgɔ saba tɛ k'ale tɛ so di ni Paratutu taara voyage la o tuma an k'o wolo k'o ka an saba n'ale ka so d'a ma. O tɛ kuma ye cɛkɔrɔba in da kɔnɔ a ma kuma fɔlɔ. Business Gawani ne atentata tellement de fort la sisa meka fanta inspiration beka million de lame Fanunga kanu ode beninka mama ka love sebe ne mentenka alere ye mega ni ha alere ye mega ni ngana malo O ma ni Paratutu tɛ o ale tɛ so de ye e ma. Ayi k'ale tɛ so di ne ma. A ma kuma fɔlɔ. I ka pewu i jɔrɔlen t'o de la. Ne jɔrɔlen t'o de la kɛ. A k'i b'a fɔ fosi ma kɛ ne bɛ ka taa ale yɛrɛ de ka rendez-vous la tantɔ. N bɛ taa min fɔ a ye yɔrɔ e tɛ ka si so kɔnɔ. Ko ne bɛ si la kɛnɛ ma e yɛrɛ t'a ye wa. Mariam bi bɛɛ i bɛ si so kɔnɔ ne bɛ ka taa ale de ka rendez-vous la tantɔ i kɛ pewu i k'i sigi ka na ye. Batɔma a kana kɛ fɔlɔ ta ɲɔgɔn ye dɛ. Ala o ma cɛkɔrɔba in ne ni n ka cɛ de tɛ yan a ni n ka muso de tɛ ne yan a to tan dɔrɔn tugu ne nɔfɛ dɔrɔn n bɛ taa kama sisan n bɛ min fɔ a ye ka soko la a b'a ɲɛnabɔ bi bɛɛ e tɛ si kɛnɛ ma bi. N y'a mɛn. Danna dɔrɔn. N'a kɛra cogo min. Awɔ n'a kɛra cogo min na n b'i wele. Awɔ. A bɛ so d'i ma kana jɔrɔ yɛrɛ t'i da i ka sunɔgɔ i b'a fɔ fosi ma kɛ. N y'a faamu. Nin ye kabako da ye dɛ. Wuli b'a n'i ka taa ne ka so yira n na sa ne ka taa n ka saki bɔ cɛncɛn na yen fɛ. o tuma ne de ko k'i ka saki bila cɛncɛn na wa. E de ma passe di ne ma ko ne ka taa n ka minɛnw ta. Ça va. Ça va. Nin y'a jumɛn de. An tɛ ɲɔgɔn ye sira la i na kun ɲɛnabɔ i ka tɛmɛ ne la an tɛ ɲɔgɔn ye sira la dɛ. Ne jɔlen don kare kɔnɔ ne bɛ k'e kɔnɔ ja ne tɛ k'e ye nin de don. Nin y'a jumɛn ye. Ayisa nin nana n bɛ soko de la sa sinon foyi tɛ yen nin ko ko ka so de d'a ma. Nin de kama i bɛ ka ne ka rendez-vous faussé yan. ayi o tɛ sa. O kɔni de don n'o tɛ mun na e b'i sigi yan nɔ n bɛ k'i ɲini ka dɛsɛ kare kɔnɔ. Nin wa ou bien ne. ayi eke
bébé ni wa ou bien ne Ngo Isa. wuli ka bila ɲɛ I jɔna fusuka Wuli n'a ka ta bila ko ɲɛ. saba y'i la ye buwa ka misɛn ne y'o de f'i ɲɛnɛ hali n'e donna kaburu kɔnɔ ne b'e nɔfɛ bébé Pikiri bila pelu. ɲɛ Ko fincogo ye kelen o manamana ko tɛ kelen dɛ. Nin ye ne maminɛmuso de ye. I tɛ min dɔn n b'o f'i ye dɛ. o maminɛ kɛla don jumɛn o maminɛ kɛla don jumɛn a tɛ ne tɛ kuma e fɛ koyi ne tɛ kuma e fɛ koyi n'a bi ɲaga y'i kun na n'a ta ko saba y'i la ye wuruji b'i kan na Hakɛto. buwa ka misɛn Hakɛto. n ko n ma kelen fɔ n ma fila fɔ n ko n ka so de Awɔ ma bɔn e ka n ja. n'i ye magala n la n b'a mɛnɛ i kunna han Eh, bi ɲaga nin i b'a ta tu ne kɔnɔ bɛ min nɔfɛ e ka bila ne ye sa bébé ne bɛ kɛlɛ o kɔnɔ bila ne ye a ko bɛ se ka kɛ tan e ka bamakɔ ninnu cɛkɔrɔba sugu bɛ sa u sen kan ne ka taga a bɛ buwa gamisɛn kɔnɔ ko muso minnu bɛ palon palon tɛ k'o bila diɲɛ ɲɛfɛ ko ne de don e ka ne nɛgɛ a bɛ buwa gamisɛn kɔnɔ ko ne ye sungurubaya dabila de koyi ne m'a dabila hali ne m'a daminɛ fɔlɔ walahi jɔlen don k'e kɔnɔ ja ja e ni nin sigilen don a ka ɲi sa a ka ɲi. ayi a ma ɲi dɛ nin digira ne la dɛ n'i sigi n tɛ taa n di nin ko suguya nin na o. a tɛ togo la Bon sisan ne tun ye jate dɔ minɛ quoi. awɔ Bon komi yanni diɲɛ tɛ to bolo kelen ma quoi. Bon n tun b'a fɛ ka luxe beauté dɔ dayɛlɛ ka d'i ma. Bon n'o diyara i ye quoi. o kɔni ka di ne ye bébé Ɔ o ka di ne ye ni ala sɔnna n b'o dɔ bɔ ka d'i ma quoi. bébé Ɔ mais ko dɔ bɛ yen nɔ o man di ne ye dɛ o ye jumɛn ye. e ni ne terimuso ka soko kɛra cogo di ne terimuso mariam a b'i kɔnɔ i ka sungurubadennin bɛ se ka ne ɲɛ ta de e ka ne nɛgɛ t'i ka minɛnw ta ka na o n bɛ taa minɛnw ta ka na yan wata ganasi nin bɛ n'i jɔ kɔfɛ ne ka sungurubaya ka jugu n'ale ta ye mɛ buwa gamisɛn i ta bila i bokɛ bin de la sisan i bɛna dɔn sisan ko ne na f'i ye muso min ye taga n b'i nɔfɛ dɛ sungurubanin b'i nɔfɛ ŋanamu ŋanamu k'i ka maminɛmuso o t'i ka maminɛmuso ye cɛkɔrɔba langolo jugu sago cɛkɔrɔ bilalen an ka taa n b'i sɔrɔ yen buwa bɛna taa ma ne dun bɛna bɔ san o i mɛnna kojugu a y'i sigi fɔlɔ ci dɔ bɛ yen fɔlɔ i ye baarakɛla de sɔrɔ wa a y'i sigi fɔlɔ ma n'i sigi an tɛna kuma i sigi fɔlɔ ci dɔ bɛ yen nɔ o tɛ cɛw muso dun ma ci tɛ ban han ayi ne kɔni tɛ fɔ sali i sigi ne ba saba i ya kɛnɛya an ba problème kɔni t'a la n kɔni bɛ so d'a ma f'a fana k'a dɔn n ye a ka n bonya a ka n gasi sigi n'o kɛra a banna koyi. n'a mɛ n bɛna min fɔ n yɛrɛ b'o dɔn mɛ min ye n tɔɔrɔ bi n ye dennin sigilen kɛrɛfɛ a ma diya n ye dɛ e ne ka lɔvu bɛ togo min na n tɛ fɛ ko lankolon fosi ka don an ni ɲɔgɔn cɛ o cɛ sa. a ye n dusu bɔ yɛrɛ de tiɲɛ yɛrɛ la minnu ye nɔrɔ jula de sungurubaw de don ne bɛ ka hinɛ o de y'a to ani terimuso in bɛɛ de bɛ ɲɔgɔn bolo o de y'a to ne b'a ko. a ye ne terimuso in kana na ne terimuso in den sanga ne terimuso in tɛ o ɲɔgɔn hinɛ yɛrɛ de ye bɛ ne na. dennin in ye k'a to yen parce que ne tɛ fɛ ne ni bɛ ɲɔgɔn fɛ i ni muso wɛrɛ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ nkalon ma ɲi dɛ n'i ko min sa a bɛ kɛ o de ye sa. n'i ko min dɔrɔn a bɛ k'o de ye. o ka di n ne ka gorobilen. ye an yɛrɛ ma se ka ɲɔgɔn fo bi i ye n dusu bɔ n'o sabali sa mɛ n ye min f'i ye awɔ ni ala sɔnna ma ni ala sɔnna ma n bɛ so d'a ma wa ni mɔgɔ tɛ jɛ so la o de ka di n ye a b'i ja kɔnɔ nka a ka n bonya dɔrɔn. o to yen nɔ bi o ka di n ye sa walayi o diyara n i ye bɛ ka nɛnɛ kari n na. i kɔni n'i magara e la waati o waati i bɛ kuma dɔ a fɔ bɛ kɛ cogo di a ye mɔgɔkɔrɔbaw ye ko duman tɛ taa ko duman ka jugu an ma kuma dɔw n y'a faamu n y'a faamuya nka hali bi n bɛ min f'i ye diɲɛ sutura de ni wulu bɛɛ bɛ bodungu ye mɛ min b'a ta da nun kan ka yala a bɛ fɔ o de ma ko bodungulu i y'a faamu ne filɛ muso tɛ n bolo den tɛ n fɛ tout ça pour la den kelen bɛ n bolo o den kelen bɛ n bolo nka n'o cɛ o mɛnna dɛ. den kelen bɛ bolo awɔ ayi n'i bɛ i bɛ tiɲɛ bɛɛ fɔ i fɛ mɔgɔ ɲɛna koyi ala ye ala ye ne lajaabi tɛrɛn joli bɛ n bolo a ka ca o wa duw bɛ n bolo fan bɛɛ fɛ mɛ n yɛrɛ tellement n bɛ siran mɔgɔninfin ɲɛ o de y'a to n kɛlen bɛ ka n yɛrɛ ma furu. mɛ ne ye ne furu sisan n'o den nana an bɛna to ɲɔgɔn ayi bɛɛ ta i ta ye bɛɛ de ta i ta ye wa min ka di e ye du min ka di i bɛ yɛlɛma o de kɔnɔ hali sini ma sinikɛnɛ ma hali ne tɛ yen du y'i ta ye koyi
Nyame ibo kyo o kare bile bo ne de ni na chebe fe someone ko bia babo Nyame ya fo awo nyame kamni aba alibi afidini abana tara sabula ni yere ale soro tumna ni anye fina kaba kudu ne kume uka dugula de mane buriyala barala surgayala mo ko bulu wala sambe passer soro kana bamako ya ni kile barate mo ka furu tike ka fesu ka be wala sambe ka passer soro kana bamako ni na le bamako ni baratu tu fa ane kara terimai osro ambe je ka kunga ko chama ngayo fe ngane sira nyira la kan nyira mine ka do ka fo nyi burso no mo e woni ta nafa soro ka feno ni ka farwa ka se ka su san ka jo ka se ka fin chama ke bo ne bo hera kono bi o ale fatura glominati ka to glominati ima jingin kira glomina ma balne lawo Allah wo baratu jure fla hine bela yi ba fala de afai ku chama ngene kuyi dara ko mena bo ko mena ta pomna ter ni fen sa ni sali de bena kar ko nena Salia awon ko ke dinu i ko ga de abora village la kana ale ro ko me kan ni ni ina ino ko kar ko na ko mena na aha aw i ko ga o ya abe village la ale be village de la aw akumbe no so mo ko be de dem sanundu mo ko be ga kene ba anana me fe kana bunya ila de ke na soro na be se ka to du na walma ka to du na ka to ya aw ah bon ne be se ka mun fo la e ko ga den de ya aw ne ko ga den oh ne se ka mun fo la ne yere ya na be nya buru tu na dro la be do baral la o bien ko maro chema ngwan ibalma den na ni fe ka tla ko do baral no boro kala ma siga ko balma ya be ni ay ko mi mo chama mi buyi no kana yan no ko nyam ne nyunu ni fenu na ko o tsaka ka sa no kona ne fe la ta ka do baral ne fe la ko ka re to a to ko sali sali aywa oh na be nya to ko na ma ka te awo ni afi o meta du ko no ni na ma kuma to ke ya awo meta kana awo ka mu fu ka se ni ma ka ndo Business igawani ne atentata tellement de fort la sisa meka fanta inspiration beka million lama fanunga kanu ode beninka mama ka love tebe ne mentenka alere ye mega ni alere ye mega ni ngana malo ali donna ga ne kolche kale se bogoroti a fa boro kalama a fa na dro kana bogodo chela ka bodo la fugo nyinkari de bo kara mogogo de bo kara ko ne ra do ka ko ne kanu menina chene kan adenge ni minya kana o da to ba fa ka global bla ana global ka mo se be srata ana kara terengele mo dama ya fa ana kara terengele mo dama nyam ya ho bar a hina be na de wa kanu mena a fa min ke be ga miro da ko kan ya klito ala ko har ma de i tija iga ke ko dim furaga ki bulu baratu tu fre a fa min ke ni se ga aga bebe hina be dusula ko alli ye baro hina be dusula ni na mi fiesa e ko mangelo kila to mo shika ni ko nunya do ay mo shi kon talo ne to fa mo ne mo ko shi chaw bi mo nyata na be ni toro wani buti mani nyo fe dro bebe fie ka blatira ba ti do ko ko so be ko ne te mo la mere e be ga mi kene ne be mo la me muna ne bo la me o le na e be mun kene ne no la me o le bo kene ya ini wona bakli ne be toro bo bulu chokora kanu mo ni dabara mga ini mo ka be abana no be na ka bata munu be ka fo ka shi ka fo ne mago ten ko ne be la me ni re tawdi abana nya fina tugumna awo iki kepe ti dai ga suno ka lafia meta war la bo ni anu mana wari kamana no kangana ni nga war do no na ni wari mo war do tawla ko dima an ibe ni magasin yoro me magasin ngadi yoro kay do me ga yoro bili ba mi lafia ni no o de kadna ga fa yere di munu be ga fo ko chokora kanu me ta beta fu be ga malu ay umalo la ala redi umalo apana e ga fe munu ngene ne ya mola ne bo oluga kuma la me fe nu di fe fe do kwa ne be to mutam frige jmana abana me deni ko yin taro mi me no le woni yawo yin on krefe ne de ma fune igisa kana precisa anga furbe kew ni furu ni na kesisa surban ni ga to pe ay ne mo tula re o hine de be mine ko mi terum so iba fa ka ka mina taka na sokolo ya fa ne sira so me na wuli inshallah ibisi ka tare ya me ibisi ka ta ane ga shogo ka ambe ola ama ga kofe wala ko ni ga ni ga fere be ko la boy
Emma. Mun ne bɛ sa mun yɛrɛ Ne fa dun. e fa bɛ yɔrɔ min e t'o yɔrɔ dɔn e fa bɛ yɔrɔ min e t'o yɔrɔ dɔn e fa ye min kɛ na e ɲinalen don quoi e ɲinalen don quoi ne ye kɔlɔkɔlɔ maɲumanko kɛ e fa bolo ne ye kɔlɔkɔlɔ maɲumanko kɛ e yɛrɛ kama ne k'o tiriki tɔrɔkɔ bɛɛ kɛ ka na Bamakɔ yan nɔ ka na maɲumanko kɛ muso ganaya ni yɔliyɔli la ni cɛ in kɛlen ka ne furu siri ne b'o bolo yan nɔ e bɛ n'i jɔ k'e bɛ na ne mako sa ne tɛ mako sa yan nɔ i tulo bɛ na ne tɛ mako sa dɛ i y'a mɛn yan ne bɛ k'i mara cogo min ne k'a fɔ cogo min ne bɛ k'a dilan ka to ne ta ma i tulo bɛ na a to n ta ma dɛ n'i ye min fɔ dɔrɔn i bɛ to ne kɔ de E dun m'a yira so. k'a yira so ka taa mun kɛ o mun bɛ se e ma o ye dadonna kuma de ye n tɛ dangadenya la dɛ i y'a ma sɔrɔ n tɛ dangadenya la dɛ o ye dala kuma de ye han e dala kuma de o ya ne y'a dilan cogo min i bɛ to ne kɔ de i tulo bɛ na ni n y'a min da diɲɛ ma don o don ko ne den de ye ka ne ka furu sa walayi sali hakili tɛ fɛn fɛn na o bɛ ban n tɛ dɔwɛrɛ f'i ye n b'o cɛkɔrɔba ni dɔnko banna buna hadamaden o tɛ cɛkɔrɔba yɛrɛ dɛ o buna hadamaden bɛɛ ni dɔnko banna kabako don dɛ i ta bɛ kɛ ko dɔ ye ten ne yɛrɛ nin bɛ ɲɔgɔn fɛ ni mɔgɔ min y'an ye u bɛ denni lagosi u bɛ ne yɛrɛ lagosi bɛɛ b'i ta fɔ an ma nka n'a kɛra muso sɛbɛlama ye cɛkɔrɔba ka wari bɛ don o ye tiɲɛ ye cɛkɔrɔba yɛrɛ tɛ ban wa mɔgɔ wɛrɛ tɛ ban o kɛli ma ne bɛna jate dɔ minɛ ni ne yɛrɛ y'a dɔn titi k'a fɔ ko nin yi bɛ ne kan a bɛ n fɛ furu la b'a fɔ nin denmisɛnnin a bɛ se ka den dɔ wolo ye hali sinikɛnɛ ma o de y'ale ka ko diya ne ye sinon tɔ ninnu ne b'a dɔn olu kɔrɔ ko banna ka ban olu tɛ den sɔrɔ tuguni yɛrɛ ayi n filɛ ka sakɔrɔba min lamara n ka so kɔnɔ yen ten nɔ nin bɛ ne ka so kɔnɔ ten nɔ dɔrɔn de wa sini ma sinikɛnɛ ma n bɛna ni ɲɛma dɔn e yɛrɛ ye maɲumanko min kɛ burusi kɔnɔ e yɛrɛ b'a dɔn e n'i buramuso tɛ ka bɛn i ni burankɛ tɛ ka bɛn i ni nimɔgɔninw tɛ ka bɛn i cɛ ye ne wele ko ne ka na so ɲini yan ko k'i bila yen ne dun filɛ ne ni n cɛ bɛ nin so in kɔnɔ e bɛ se ka to ne kan ka kɛ cogo di depuis kuma e mana fɔlɔ ne bɛ maɲumanko ni yɔliyɔli sugu bɛɛ ne ye saraka tɛ saraka ye mori baarataga tɛ mori baarataga ne ma min kɛ e ka ko la o bɛɛ n'a ta i nalen tɛ se ka n dusu suma i tɛ n kun tilenna fana ɲini k'o dɔn han an bɛ taa de ne bɛ kan ka t'i bila yɔrɔ min ne bɛ t'o yiri la I ma nin tɛ so yan nin bɛɛ tɛ so ye yan. ɔ so jumɛn hali ni nin bɛɛ kɛra so ye sanfɛla ni dugumala bɛɛ ye so ye hali ni nin kɛra so ni ne ko k'e pilasi tɛ yan dun han hali ni ne ko k'e pilasi tɛ yan dun Mais ne fa kun sigilen bɛ yan nɔ ale ma fɛn fɔ n'ale ko n ko ne ka to yan nɔ. ayi i ti ka to yan an ka taa i kan ka taa bila yɔrɔ parce que ne m'a fɔ a ɲɛna n m'a jɛ ɲɛna fɛ a ma yamaruya di ne ma i tɛ se ka to yan hali n'a nana a tɛ nin ɲininkali kɛ i kan ka taa yɔrɔ min an ka taa n bɛ t'i bila yen nɔ i tɛ to ne kan ka yan dɛ so lankolon ba don mɛ i tɛ to yan N'i den de ye ne ye. ne ma fɛ n den t'i ye koyi ne ma fɛ k'i kana n'a wɔyɔ yan nɔ ko ne den ye n m'o f'i ɲɛna k'i kana to a ka bɔ a kalama n m'a f'i yɛrɛ sigilen ɲɛna sa ko n kɔrɔkɛ den de ye ne den de ye o bɛ ne ni ɲɔgɔn cɛ i tulo bɛ na a kana wɔyɔ du kɔnɔ yan dɛ an ka taa n ka t'i sigiyɔrɔ yen nɔ Jani ma se i bɛ fɛn bɛɛ ye woyi k'ale kɔrɔkɛ den. Business igawani ne atentata tellement de fort la sisa me ka fanta inspiration be ka million de lama fanunga kanu ode beninka mama ka love tebe ne mentenka ale de ye mega ni ale de ye mega ni ngana malo o muna ni tarami bula ja so ka dala de wa kan ga ja so ka ta fanye Habinan sura la habinan sura nyama ni ala ni manga jasko febe ni jasko ka tanire ani kubine ko sanim la ketko jmena me domi sangu clear la nga habinan sura me fabo fotola ka dale la ton temps to fie to tibe mun ko la Walaikum salam. Ayi e ma ya. Bi mo je hinna moy koy. mun gara tuguni Ni muso ba ko hinna mina ko be kaba ko de dayka. E la kala je ka kan ta ko tani ayre. ah non ba gamze ni ma sawale o ma titu bulwa o to tuguni fombe E silanta ci si. te bi ngam fo na pel fama O ti jago ya. Ne botola do. Nganga ta faro fe. e ka ngabo E nganga te mo ya ci dola. ne refan ngabo mais ne mo be diklu la quoi 10 kilo. oh E ima ya.
malangulu tali filɛ ka n ka jas ko ka taa ni n ka tile marchandise bɛɛ bɛ so kɔnɔ. wa Gamzia ni ko bɛ nin cogo la tantɔ est ce que tɛ yɔrɔ wɛrɛ ni kɛrɛfɛ a côté i bɛ marchandise bila yɔrɔ min na. Danaya t'o ko la dɛ i tɛ min dɔn bi bi in na an ka baara in i kɔni b'a dɔn danaya fan si t'a la. danaya t'a la mɛnɛ. danaya fan si t'a la. mais i muso b'a kalama ou bien. o t'a kalama maa si. fɛn ye jakumabo de ye. problème t'a la sa. sisan n'a sɔrɔ i ye nouveau ye ko in na i t'a fɔ n ye. non ne tɛ nouveau ye n bɛna min f'i ye sisan n bɛna min f'i ye ne tɛ fɛ mɔgɔ si ka don ne n'i cɛ bilen fana baara in na quoi k'a fɔ n bɛ mɔgɔ ci ma ou bien i bɛ mɔgɔ ci ne ma non o tɛ yen bilen est ce que i y'a faamu. sinon min bɛ ne bolo sisan qualité première de bɛ ne bolo bɛɛ bɛ min ɲini na bi. ne n t'a dɔn n b'a f'i ye cogo min na quoi ne ye cɛ ta minnu feere quoi bɛɛ de bɛ ka ne wele ka kuma nin kɛ bɛɛ. ayi non ko meilleure qualité don quoi. ayi ni min y'a samako kelen dɔrɔn i b'a dɔn ko sumala ba in yɛrɛ ye. donc muso in terimuso in wele min kun ko ko ka t'i d'a ma. mɔgɔ de ko i bɛ bɔ ka taa tile ka kalan dɛ. a bɛ ka so. Ni ne ka ne wele nin ye tuguni tile ka kalan weleli ma heure na sa. allo an tile. nse somɔgɔ jɔn de don. tɔɔrɔ tɛ dɔgɔmani ne don Nafi. dɔgɔmani. ko ni min ye ɲɔgɔn ye kare kɔnɔ ne ko n ko denmuso nana n b'a d'i ma. awɔ n y'a faamuya e nana. ne jɔlen bɛ kare kɔnɔ a ko i ye kare min fɔ ne n jɔlen bɛ yen. ne dun bɛ da la ne ɲɛ t'e la o. ne ni n denmuso de don an jɔlen bɛ yen. awɔ n ɲɛ b'i la. awɔ k'an bɛ o la dɔɔni fɔlɔ. awɔ. ala dɔgɔmani. ala. dɔgɔmani k'an jumɛn bɛ yen. k'an foyi tɛ. kɔni baasi tɛ yen. tɔɔrɔ tɛ. somɔgɔw denmuso baasi tɛ yen kɔni. mun ye n denmuso min ka nali fɔ. a tɔgɔ. Sali. i danse i bɔyɔrɔ la mɔgɔ. yenkaw bɛɛ. nse. komi n kun y'a fɔ i ɲɛna fo i ko n'a nana ko n b'a d'i ma k'i bɛ taa n'a ye fɛ. awɔ problème foyi t'a la. nin ye ne terimuso de i bɛ ne minɛ cogo min i bɛ nin fɛnɛ minɛ a bɛ komi i ba i y'a faamuya n bɛ n'i bila ka taga ne fɛ yen. ma o ma i tɛ se ka taa ni ne y'i fɛ yan. ka taa ne fɛ yen. ne yɛrɛ ka so falen ne don koyi ne bɛ ka ɲɛ i ma de komi i bamuso bɛ yɔliyɔli la sirada ni kare kɔnɔnaw la ne hinɛna la n ko n bɛ t'i bila n fɛ yen o tɛ kɛra wuluya ye ne dala yan dɛ o molobaliya ma ne yɛrɛ dɔgɔmani i m'i den mara i tɛ taga n'a ye kabi kelen n tɛ molobaliya la dɛ ayiwa n ma changer dɛ. e ka taa Nafi fɛ yen n'i taara Nafi fɛ yen kɔfɛ ni ne bɛ kuma i y'a faamuya kɔfɛ ni ne bɛ kuma. tile ka kala k'an bɛɛ fɔlɔ. awɔ n'a kɛra cogo min na n b'i wele. awɔ n y'a mɛn n'Ala sɔnna awɔ k'an bɛ o la fɔlɔ. mais ne bɛ fɔlɔ in sɔrɔ. 10 kilos bɛɛ tɛ sɔrɔ mais 7 kilos d'i ma. i cɛ bɔ Gamzia 7 kilos tɛ ne ka mɔgɔ arranger dɛ. ne y'a f'i ɲɛna cogo min na e k'a to ten mais 7 kilos d'i ma i y'a faamu wa. awɔ. i y'a faamu. n y'a faamu problème t'a la. i bɛ taa dɔɔnin mana kɛ à peu près 15 à 20 minutes comme ça i bɛ segin ka na. 15 minutes. ok problème t'a la n b'a essayer. i y'a faamu. awɔ n b'a jateminɛ awɔ mais a ka di n ye fana ka taa n ka yɔrɔ dɔn fana quoi. awɔ olu tɛ problème ye an bɛ to ka taa minnu bɛ min f'i ye an ka baara in danaya ko don i tɛ min kalama danaya ko don mun ni chose ni mɔgɔ sɔrɔ k'i bɛ ne balancer dɔrɔn n b'a dabiri da la. bɔ Gamzia. walahi n b'a dabiri da la. i tɛ min dɔn. i ka buna hadamadenya n b'a ban pewu. i tɛ min. Nafi bɛ taa in bɛ ka ne siran dɛ ko n ma daminɛ fɔlɔ ni bɛ k'i farinya ne den kama cogo min ta ne siran dɔn ko laban ɲɛ dɛ mais a nɔgɔyabaga y'Ala Ala ka koɲɛ nɔgɔ ne kɔnɔnafili tɛ kelen bi dɔ bɛ ne kan. sokɔnɔna filɛ. awɔ t'i sigi n bɛ ka taa ci la yɔrɔ dɔ la n b'o ɲɛnabɔ ka na sisan i y'a mɛn. alihamudulila alabilala mɛ nin tɛ ne ka si bɛ ne y'a tɔmɔ minɛ na ne ko buwa Gamzia ma ko ne bɔra sungurubaya la a ma daminɛ fɔlɔ yɛrɛ ni yɛrɛ so kan bɔlen so ka na 40,000 bɛ n kun e sen tɛ taa arayida la ka taa yuguyugu miniw ni pantaloniw ni mèche fugulaw ka ɲɛsin da ɲɛ na ayi nin ye n ka jagokun sɔrɔ nin ye o so ka ɲɛ yɛlɛbali n bɛ ni cɛw ma 10 20 puis n'a mana ni wari n bɛ fan d'a kɔnɔ a ba ma fɔ k'a bila yɔrɔ t'a fɛ yan a bila yɔrɔ bɛ ne fɛ yen jɔn ka taa n ka ci la ka na fɔlɔ. a mana wuli ka ban ka bila yɔrɔ t'a ka minɛnw na depuis dugu jɛra mɔgɔ de bɛ k'o kɔgɔw ɲini sa o yɛrɛ tɛ ka ye a tɛ kunna n ka na in kɔgɔtan fana bɔ
wa n'a nana a b'a pɛrɛn-pɛrɛn mɔgɔ kunna i b'a fɔ k'a den de ye mɔgɔ ye n b'a kɛ cogo di n'i tɛna n'an yɛrɛ kɛ kɔgɔ ye nka ne tɛ jigin a la n'i feerebaga y'i feere samagajugu b'i san bi ta in kɔni ne bɛ nin kɔgɔtan ne bɛ nin bɔ n'a bɛ na min kɛ bi a k'o kɛ n'i tɛ n'an yɛrɛ kɛ kɔgɔ ye nin ye kɔlɔkɔlɔ ye jani mɔgɔ ma se i b'a bɛɛ ye koyi diɲɛ kɔnɔ ne bɛ se ka miiri fɛn bɛɛ ma fɔ nin mais n t'a dɔn n bɛ ko in fɔ cogo o cogo walayi n'a fɔra ko ni mɔgɔ yɛrɛ ma se ka nin kɛ ne na fɔ ne ba ala n t'a dɔn n b'a fɔ yɔrɔ o yɔrɔ yɛrɛ de walayi ne filɛ maɲuma ko mina fɔ ne kun tora an ka cɛlasigi la o kuma fisa ni nin depuis ne nana ne ma hɛrɛ sɔrɔ ɲɛ la mais suw de bɛ ka digi n kunna wa su in na yɛrɛ ko bɔli bɛ yen an bɛ taa min tiɲɛ yɛrɛ la kɔni hali ne kun ka to n ka furu la walayi mais n m'a da ala kan wa diɲɛ kɔnɔ ni ala ye doni min sigi i kunna i b'o de minɛ ala doni man girin ne ye n ta di ala ma mais ne bamuso n bɛ to ka n sigi ka miiri n ka est ce que nin ye mama ye mama sɔnna ka nin kɛ ne la ja bamananw bɛ kuma dɔ fɔ ko den jugu fɔlɔ-fɔlɔ k'o y'a ba ye ne kun yɔrɔ k'a bɛ kɛ tan fɛn min ne kun tɛ na mais ala ka bon kɔngɔ yɛrɛ bɛ nin ka mɔgɔ faga i bɛ dumuni tobi i t'a dun e ma don mara min ye mɔgɔw tɔɔrɔ su a ma se ka sunɔgɔ mara min bolo a kelen bɛ komi a kelen de bɛ du in kɔnɔ yan nɔ n bɛ taa kangari da ye a bɛ da su in na surɔ ta ma John Maram i bɔ yan na sa i ye mɔgɔw tɔɔrɔ wa ye e le denni sungurubamuso bɔ yan tile yɛrɛ ka kalan bi dɛ Tani i dansi nse cɔngɔ sɛyi di ma e ka ne ka yɔrɔ nɔgɔ cogo lajɛ ta i n'a fɔ ko fali de bɛ so kɔnɔ i ko mɔgɔ tɛ so kɔnɔ sɛyi filɛ kabako den dannen Tani ji filɛ dukɔnɔmɔgɔw don o tuma na depuis la ne taara k'e to e bɛ mun ni mun la so kɔnɔ yan e ka ne ka du kɛnɛ lajɛ du kɛnɛ ma josi fɔlɔ minɛ nɔgɔ filɛ so kɔnɔ yɛrɛ kɛrɛbɛ tɛ irido yɛrɛ ma jigin da la lumɔgɔ bɛ don ka bɔ la n ka so kɔnɔ nin ye mun ye ne tun bɛ ka minɛnw de ko ne tun bɛ ka tobili fana kɛ k'ale tun bɛ ka minɛnw de ko ale bɛ ka tobili kɛ e mana sɔrɔ ne bɛ ka n ka baaraw kɛ yan n ko ne bɛ n ka baara kɛ ka bɛn ni n ka yaala ye de a filɛ ne m'i ta so kɔnɔ kama k'i ka kɛ i n'a fɔ siman so kɔnɔ yan dɛ i ma ta karoya kama yan ne y'i ta n ka baara de kama i ba dɛsɛlen ya ka n'i di ne ma de i tɛ se ka ne ka baaraw kɛ dɔrɔn i b'i ju ta ka bɔ yan i y'a mɛn ne m'i ta k'i kɛ so kɔnɔ paaralan ye dɛ e ni ala cɛ ye musobakɔrɔ minɛ nɔgɔw ma ko fɔlɔ yɔrɔ ma jɔsi n ka dɔ bɛ nin mɔna a bɛ taa la depuis heure jumɛn de bɛ yen e ni ala cɛ halisa ne ka tilela fana ma mɔ tɛ kuma caman nege tɛ na taa jifilen nin bila taa jifilen nin bila sa i ka na n ka yɔrɔ jɔsi fo n ka n ja y'a sanfɛ est-ce que nin den bɛ ne dɔn n'i ba dɛsɛla ka na nin ye ne tɛ dɛsɛ i la dɛ son fasa i ka kanga ji kala ka eau de javel kala fo n ka ji ka kanga fo n ka n ja ye ji sanfɛ n'o tɛ i b'i taga yɔrɔ ɲini sisan jugu sago n'a siri ko 3 y'a la e ka n lajɛ yɛrɛ i b'i n ka dumuni sɔɔri kɔnɔ i b'i da déplacer sanfɛ sange b'i kunna e tɛ se ka ne ka baara kɛ ka ɲa ne bɛ n ka minɛn ninnu sɔrɔ cogo min na e b'a dɔn wa n bɛ si n sen kan ka tile n sen kan dɔ fara a kan ne t'i ɲɔgɔnna mɔgɔ nɔgɔnin ye dɛ i bɛ taa ji kɛ so kɔnɔ i n'a fɔ ɲako ji
na joshi ka boy fo nga njaya sanfɛ sisan amada to tala woro fɛla tugu e bɛ ni factory sɔrɔ cogo dɔn est-ce que ni kunkolo ka kɛnɛya fatila ina minɛ cogo de don n'an ka yɔrɔ josi teriya hali tɛ don so kɔnɔ sisan i teriya ka n ka yɔrɔ josi sisan fo nga njaya kan ni yɛrɛ ye hɛrɛ suma i bɛ yɛrɛ bana de b'i la aw dun bɛ ka yɛrɛ kuma i bɛ na n tɔgɔ tiɲɛ de ya n ka yɔrɔ josi ka bɔ yen i jɔ yɔrɔ josi na nin jɛlen de don wa i y'a sɛnɛ wa i teriya so kɔnɔ josila ka ban ala de ka ɲi e ma foyi yala fɔlɔ wallahi e ma foyi yala a daminɛ yan fɛ sisan i kana n senkɔrɔla josi awɔ a daminɛ wɔrɔ la n yɛrɛ hɛrɛ n'a ye domini sɔrɔ i bɛ malo kilo kelen a b'o k'a kɔnɔ a tɛ fa sɔgɔma o sɔgɔma buru kala kelen e b'o digi kɔnɔ e bɛ ne ka wari sɔrɔ cogo dɔn baara fitinin mɛ e tɛ se ka baara kɛ n'an senkɔrɔla josi ka bɔ yen samara minɛ ka bila yen fɛ a ta ka bila yen fɛ teriya tile kɔrɔ wa hɛrɛ de don a ta ka bila yan n senkɔrɔla josi ka bɔ yen tanike ala ka mesi in fɔ a bɛ ka ne tɔɔrɔ ka mesi fɔ n'i ma daminɛ fɔlɔ yɛrɛ a bɛ k'e tɔɔrɔ e nana kun min na e b'o dɔn wa e ka i jɔ ta ban ne ko ne ye fini min san ka d'e ma fini dun yɔrɔ cɛsina bila i ka taa k'a don i kɛra mɔgɔ tɔgɔ tiɲɛna nin mɔgɔw bɛ n'a sɔrɔ sisan a bɛ fɔ ko baarakɛla a bila i ka taa fini ta ka don teriya Business igawani ne atentata tellement de fort la sisa meka fanta inspiration beka million lama fanunga kanu ode beninka mama kalobu sebene mentenka alere ye mega ni alere ye mega ni ngana malo maram ni ma ɲi ka sungurubaya kɔ ni ma ɲi ka manamana ko kɔ i b'a fɔ i ka cɛmisɛnninw k'i kɔnɔ kɛnɛma ye a kɛyɔrɔ tɛ so kɔnɔna ye i y'a mɛn wa e mun dun y'anw tɔɔrɔ su rɔ an ma se ka sunɔgɔ i bolo su rɔ banini mankan fɔɔnɔ o tuma mun de kɛra e ɲɛnɛkɛ kelen de bɛ du kɔnɔ yan nɔ wa i ye mɔgɔw tɔɔrɔ wa a dan ka kɛ su rɔ ta ye Bois Gamse ka muso affiché. Awɔ. A yɛrɛ ta k'i affiché. Awɔ. O tɛ? A ye ne de ta ka ne affiché. Yɔrɔ. Awɔ. N bɛ min f'i ɲɛna. I tɛ dutigi yan dɛ. Ne ka jugu ni dutigi ye. E ka ko ne b'a kalama. Ni Bois Gamse tɛ yan ne de bɛ yan Maramu. Bois Gamse ni jɔn y'a fɛ k'ale ne don so in kɔnɔ. Bois Gamse ko i taara kasi a dala de ye. A ka se ka ɲɛ i ma k'i don so in kɔnɔ. E b'i kun fɛ Bois Gamse ko la sa. Cogo di tan? Min bɛ Bois Gamse ka ko la n'i b'a kalama. I bɛ taa i m'a fɔ k'i cɛ fatura. E Ala i bɛ ka minɛnw cɛ san i cɛ min fatura dɛ i bɛ taa o dɔgɔnin dɔ ma ko Ala kama bisabila furu siri. O de ka di ya o tɛ kɛ Maramu i ɲɛ t'o ye. Yɔrɔ tɛ kɛ. I t'o ye diɲɛ kɔnɔ. Bois Gamse ko in tɛ ya fo n da joli m'a la. Ne yɛrɛ ye hɛrɛ lumɔgɔw sigi ni lajɛ n ka da la hali n tɛ se ka dumuni kɛ yan heure in na. Nin ye mɔgɔ tɔɲɔgɔnna jumɛn ne ka ne wele tuguni sa n sɔn jani ne a bɛ ka n tɔɔrɔ weleli la n yɛrɛ tɛ n tigi dɔ yɛrɛ jugu sagoba ni. Allo ne m'a fɔ k'i hakili den sigi de ya n ko n b'i ka ci ɲɛnabɔ wa ne m'a fɔ n ko su in na kana to k'a pali ne kɔ dɛ ne ka baara de don i tɛ se ka ne ka baara ɲɛ yira n na o ne ye su in na de f'i ɲɛna ni 0 heure sera ka sɔrɔ n ma kuma i fɛ i bɛ se k'an wele k'an bɛn. Sali n bɛ ka na. E taara fini dɔ fini ne tɛlen don. Fɛn bɛ hinɛ bɛ ne na. Mun bɛ ne hinɛ k'i la? I bɛ cɛ bolo so kɔnɔ a t'i fɛ. Mun na? Bois Gamse de y'a fɔ e ɲɛna ka tɛmɛ. Ne terimuso min tun bɛ taa an fɛ yen k'an to yɔrɔ kɔrɔlen na dɛ. Bo ni Bois Gamse ni ta ɲɔgɔn ka ko de sisan u ka lɔfu serilen ba de don. Ayi o ye kuma wɛrɛ de bɛ ka kuma min fɔ ne ma. Bois Gamse ne jɛ so la n taara fɔ n terimuso ko n'a ma teliya kan ale bɛ so min kɔnɔ i kunna jara so wɛrɛ sɔrɔ sinon e tun bɛ min kɔnɔ e tun bɛ bɔ ne bɛ dun. Parce que ka daga ne terimuso ta ka dala kan lamɛn sa ne bɛ Bois Gamse kɔnɔ. Furu siri bali n'o y'a sɔrɔ Bois Gamse ne yɛrɛ ko ne sugu ne bɛ sa de quoi. Mun b'i faga? Parce que e ye jɛnakɛla de i cɛ fatura ta k'i cɛ dɔgɔnin k'i furu siri wala cɛkɔrɔba i bɛ nin balo la ko fɔ jagoya ko k'i furu a y'i tigɛ de ne siranna luwanse sara de ɲɛ k'i furu siri Bois Gamse ma luwanse sarali dɛ i siran n'o de ɲɛ k'i yɛrɛ taama jɛnɛya la jɛnɛya muso jɔlen filɛ ne ko ko ne sunguruba ne kan ka n yɛrɛ faga Bois Gamse bɛ na n bɛna Bois Gamse de a damana sungurubaw la ni e ya wali nin ye dɔgɔ musokɔrɔba de ye tantɔ
i cɛ fatura dɛ n'i jogo de man ɲi sinon e cɛ dɔgɔnin dɔ tun bɛ furu o bɛɛ kɛ ka tiɲɛ ye cɛ dɔ ɲini kɛnɛma dɔrɔn k'i furu siri ala ni luwanse sara ma gɛlɛya k'u kɛ cucucu ye wale cɛkɔrɔbaw da la dɛ walasa olu k'u ladon u ka so kɔnɔ fu la a da ka di ne ye sunguruba ne man da la cɛ ta n t'a la mais e dun sunguruba ye retraite he o do dɛ bɛɛ so in kɔnɔ fɔ fini bɔ nɛgɛrɛ bɔ ni e ye muso kisɛ e kana ne labɔ i m'a fɔ i ma sunɔgɔ sura bi wallahi n bɛ n ka dilan de da yan su in na n b'a kɛ ɲɛ wɛrɛlen ɲɛna piya parce que n ta de don. Oui, allô? Cɛ maître ne yɛrɛ fana pressé no koyi ni m'a kɛ dɔɔni de n ka cɛ ne y'o de f'i ɲɛna ko ne kɛlen de bɛ baara la ou bien ne y'a f'i ɲɛna ko petini mana fɔlɔ ko n'a nana a bɛ taa n'i ka minɛnw ye kana pressé bani i b'a dɔn baara ni pressé tɛ taa ou bien ne b'a dɔn i mago b'a la ne yɛrɛ fana mago bɛ wari de la o ne mago bɛ wari la ka tɛmɛ e kan o ne ka minɛnw kana dɔrɔn ka taa o de ka di ne ye mais ne kelen de don fana n tɛ se ka n yɛrɛ kɛ mɔgɔ fila yɛrɛ ou bien denmisɛnninw bɛɛ bɛ voyage la fɔlɔ ni petini nana hali sini a bɛ taa n'i ka minɛnw ye non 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 kana non t'en fais pas walayi a b'i sɔrɔ ni Ala sɔnna ma ah sinon n'an ma taa n'a ko ye dɔɔni a ma ɲi dɛ ok d'accord n'a nana dɔrɔn n'a bɛna bouger dɔrɔn n bɛ sin k'i ye quoi donc a bɛ ɲɔgɔn kun yɔrɔ min i b'a wele ok merci. Papa. Ah, ça va. Quand faut-il? Comment quand? Madoni sunguruba muso nana i fɛrɛ ne ma sɔgɔmada in na ni dun nana i kobali de si ne fɛ sɔgɔmada in na ni ko yɛrɛ si ma ne tɔɔrɔ k'a terimuso ne ni buwa gamisɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ buwa gamisɛ bɛ na ne sɔrɔ yan ne ni ala cɛ buwa gamisɛ tɛ se ka taga bɔ ne ka denmisɛnninw ɲɛna yan nɔ fiyewu. Papa ni sola ka bɔ bi. Ne muso la ka taga dugu kɔnɔ. Dugu kɔnɔ. N ka papier ko la a yɛrɛ ma ɲɛnabɔ yɛrɛ. I tɛ lafiya sa ni papier ko in na wari ɲini ka di dɛ mais lafiya fana ka fisa ko la dɛ. Ma chérie denbaya balola kɔni mais ni fana y'i sigi a ma ɲi dɛ. Papa ni voyage ko in na hali ni ne tɛ ka fɛrɛ papa e yɛrɛ kun ma sɔrɔ k'i kunkolo bɛ k'i dimi a nɔgɔyara. Wala a fisayara n tɛmɛtɔla tɛmɛna pharmacie fɛ. O kuma e y'o fura ta sira kunna e ma se ne ma ye. Voilà. Papa kana fana dimi. Ni sigi tɛ bɛn ko ye ma chérie. An tile. Somɔgɔw dun. A bɛ cogo di? K'a ɲuman b'i la. Yen k'aw dun. Ça va. Sigiyɔrɔ bɛ n'i sigi. Grand-mère. An ce? A bɛ di? Ça va? Ça va? Bayi tɛ? Awa. Ne b'a fɔ n ko i bɛ kuma ne fɛ. Nka ji ta. Ah ok. Pardon. N basi foyi tɛ walayi. U bɛɛ bɛ yen. Awa. U bɛɛ bɛ yen. Walayi an ɲuman sera alhamdulilayi. Awa. Ça va? A yɛrɛ dun basi tɛ yen? Basi foyi tɛ yan. Alhamdulilayi. Ji minɛ ka bi. Yaya. Somɔgɔw dun? Yen k'aw dun? Basi t'i la Basi foyi tɛ yen. A yɛrɛ dun? An bɛ yan basi foyi t'an na. A kun kɛra tile fila ye. Walayi dɔɔni. An kun taara taamani dɔ la. Awɔ. Grand-mère. Sira jara. Walayi sira jara alhamdulilayi. Ne ba ne ko buwa gamisɛn ka yɔrɔ bɛ fan jumɛn fɛ yan ni? N y'a mɛn. I yɛrɛ ka voyage in na i mɛnna n sen na dɛ. Grand-mère an sɛgɛnna dɛ. I yɛrɛ b'a dɔn Kayi sira nin a ma nɔgɔn. A ma nɔgɔn yɛrɛ de. Non vraiment a ma nɔgɔn. Carré bɛ boli dɔɔni dɔɔni. Bon sira man ɲi quoi. Il faut que boli bɛ kɛ dɔɔni dɔɔni. C'est ça. Sinon an sɛgɛnna. Mais minɛn ninnu bɛɛ u sera ka place kɔni. Dieu merci walayi. Tɔnɔ sɔrɔla awɔ. Kayi ta nin ɲɛnabɔra. Wa a ɲɛnabɔla. Kayi ta nin ɲɛnabɔla. Sajola dun? Sajola ta bon effectivement Sajola ta foli kelen de tun b'a la k'o dayɛlɛlen de don. Donc cɛ y'a essayé k'a b'a kuma caya caya donc ne dun tɛ fɛ kuma ka tɛmɛ an ni ɲɔgɔn cɛ min b'a ni i bila ɲɔgɔn na quoi. Ne y'a essayé k'a lafaamuya
n'a k'i yɛrɛ wele donc a b'a kuma kɛ n'a ye wele donc kaye kɔni 3 millions donc Sadiola kɔni ta bɛnna 2500 ma donc a ma dɔn in ta bilen quoi non a ma ta bilen n yɛrɛ nana n'a ye ah ok y a pas de ouais non petit n bɛ min f'i ye baara in ma nɔgɔn dɛ a ma nɔgɔn dɛ ah non effectivement non kolon in dayɛlɛnnen don yɔrɔ awɔ mais a bɛ dépend a nayɔrɔ la quoi ah ok mais mais ne yɛrɛ tun bɛ fɛ ka fɛn dɔ f'i ye quoi kaye an ye appartement ta logement kama ouais an fa ninnu ka fɛn baaracogo tɛ ne diya quoi i cogo di tan ouais bon n'a sɔrɔ n'a tigi ma basi i bɛ se k'a wele i bɛ kuma n'a ye quoi denmisɛnninw ka baara a position ma ne diya quoi mais donc i b'a essayer k'a wele a ka position falen quoi sinon vraiment ne tɛ se ka baara kɛ donc a bɔra position yɛrɛ de man ɲi quoi a man ɲi yɛrɛ de mais enfin tacogo ma ne diya yɛrɛ ok y a pas de problème ala sɔnna ma n b'a wele n bɛ a ɲɛfɔ a ɲɛna n'a a kɛra cogo min na non ouais ouais ok petit non a dafara ouais a dafara ok merci beaucoup ouais merci n ka cɛ ouais n bɛ min f'i ɲɛna i kana da hali i yɛrɛ kunna quoi ok est-ce que i ka kuma faamu kuma tɛ mɔgɔ wɛrɛ ma parce que toujours mɔgɔ bɛ se k'i la don problème kɔnɔ baara in na sinon k'a fɔ ko wari t'a la wari bɛ baara in na dɛ wari yɛrɛ de bɛ baara in na mais n'i bɛ ko kɔnɔ ka taa n'ala sɔnna i bɛna faamuya quoi n'ala sɔnna n bɛna cɛ wele i b'a fɔ a ɲɛna n'a bɛ se ka fɛnw falen a k'u falen kana da diɲɛ jɔn si la et puis n bɛ koli d'i ma cogo min na ka taga taa n'a ye ten ni problème min b'a la i n'a fɔ i seginna ni ye cogo min na i bɛ segin n'a o cogo la i b'i labɛn tile 2 in na fana i ka kan ka taga Segu ni ala sɔnna ma komi n yɛrɛ ka kan ka taga fɛn tɔw nɔfɛ Gana parce que n ka kuma cayara cɛ dara ko ko n yɛrɛ ka taa n ka dan ka kulu kan ka na quoi donc o de kama problème ba tɛ se k'a sɔrɔ sinon ko kulu bɛ se ka falen sira la quoi hali nin dayɛlɛnni nin t'a sɔrɔ a bɛɛ kɛra sira la de quoi bon n'a dun dayɛlɛnna dɔrɔn i b'a la gazi bɛ bɔ voilà donc i kɔlɔsi i yɛrɛ la kosɛbɛ i y'a faamu wa ne bɛ sira ɲini non n bɛ jɔ n bɛ nasɔngɔ d'i ma to o di madame ma en cas hali ni voyage in kɛra bɔ fɛn quoi donc i b'o fɛngɛ quoi hakili la nin ye donc a dafa 100 000 la quoi voilà nin ye 100 000 ye donc i bɛ taa nin i bɛ nin to i kɔ ni ala sɔnna ma ni cɛ ye n wele dɔrɔn hali n'a kɛra heure o heure n'i wele dɔrɔn i bɛ taa ni minɛnw ye o tulu bɛ pan ka na n'o an filɛ yɔrɔ min na sisan nɔ madame ɲɛnafin b'i la tile joli sira fɛ n ka cɛ grammaire cɛ a fana ma nɔgɔn dɛ ok madame jira su in nɔ problème t'a la o kɔni merci beaucoup ni ala sɔnna a b'a mɛn donc an b'a kɛ ten ah mon bon petit non petitinin a ka kɛnɛ et puis a tɛ fili quoi n ka cɛ n'i sera kɛcogo la bilaye ni ala sɔnna ma yɛlɛma bɛna don i ka ko la la ten mɛ ni ala sɔnna ma Business Gawani ne atentata tellement de fort la sisa me ka fanta inspiration be ka million de lame fanunga kanu o de beninka mama ka love tebe ne mentenka ale de ye mega ni ngana malu